Wulada in na, an wulila ka se radio privé dɔw ma, kɛnyɛrɛye radio minnu bɛ Bamakɔ yan, ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u ye. Arajo ninnu, an m'u ta an kun fɛ. An y'a ye k'a fɔ n'i ye radio Bamakan ta, i ye radio Liberté ta, i ye radio Gintan ta, olu de kɛra radio fɔlɔfɔlɔ ye, mɔgɔ minnu sɔnna ka kɛnyɛrɛye radio sigi jamana kɔnɔ yan walasa ka kunnafoni dicogo yɛlɛma. An b'a dɔn, démocratie bɛ na tuma na, 1991, o y'a sɔrɔ kunnafoni tun kelen bɛ komi barakɔnɔfɛn. Olu nana k'a fɔ an ka kunnafoni di, kunnafoni dicogo ka yɛlɛma, kunnafoni ka di an ka todunkanw la. Mɔgɔ i kalanna, i ma se ka kalan, ka se k'a to jamana taabolo ye mun ye, kunnafoni min bɛ diɲɛ kɔnɔ, i yɛrɛ ka sigi i taabolo dɔn. U y'o baara kɛ. A ka kan ni Ala y'a kɛ bi, anw yɛrɛ ye baara kɛ u fɛ, ni Ala y'an kɛ minisiri ye, an ka wuli ka se u ma. U ye mun kɛ ka se k'o kunnafoni di mɔgɔw ma basigi kɔnɔ, hakili kɔnɔ, an ka wuli ka se u ma, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bi. An k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ. An bɛ se ka kunnafoni di cogo di walasa bɛn ka sabati, walasa farafarali min b'an ɲɔgɔn cɛ, o ka se ka ban? Ni politiki mɔgɔ sɔnna ka sigi ka kuma, olu de kan ka an dɛmɛ sisan, kunnafoni mun b'o kɔnɔ, k'o di jamana kɔnɔdenw ma pour que basigi ka na, mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ jamana in nin bɛ an bɛɛ sanfɛ. An y'a ye k'a fɔ o hakilina fana b'o la, parce que mɔgɔ minnu bɛ radio na, muso minnu bɛ radio ninnu na, hakilina min y'a to u ye radio ninnu sigi, radio a sigi kun tun ye ka Mali de dɛmɛ. Halisa u y'a sigi waati min na, ani gɛlɛya minnu bɛ yen bi, an b'a dɔn o gɛlɛya b'u ni kan, Mali de b'u ni kan. An b'a ɲini u fɛ halisa u k'an dɛmɛ. U sɔnna fana k'a fɔ u b'an dɛmɛ, mais bɛɛ ka a jɔyɔrɔ kɛ. Olu sɔnna, u b'an dɛmɛ. An fana y'a yir'u la k'a fɔ ni gɛlɛya minnu b'u kan, an y'u ye, u ka baarakɛminɛnw, sariya minnu kan, sariyaden minnu kan ka sigi walasa u ka se ka baara kɛ, kalan minnu kan ka k'u kun, minɛn minnu kan ka d'u ma, o minɛn kan ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na walasa u ka se k'u ka baara kɛ. An ko an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ, an b'o degun lajɛ. Gouvernement jɔyɔrɔ ye min o la, gouvernement k'a jɔyɔrɔ kɛ. U yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ye mun ye, o k'a kɛ. A ka kɛ sigikafɔ kɔnɔ, bɛɛ ka se ka dɔ kɛ. Donc o sɔnn'o ma. An hakili b'a la, don nataw la, n'o sigikafɔ kɛra, a ka ca Ala fɛ, gɛlɛya caman bɛ yen, sigikafɔ bɛ na, olu b'a lase a la seko ɲuman na, gɛlɛya bɛ bɔ an kan.